aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye ntɛnɛn ye mai kalo tile 11 san 2026 an bɛ Bamako cɛna muso tɛnkuntigiw n'a bolomadadugu bɛɛ lajɛlen fo maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fan 14 maa maa sɔgɔlen don a la k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye ntɛnɛn ye dɔgɔkun daminɛ don ka dugawu kɛ an ka jamana ye ka dugawu kɛ jamana bɛɛ lajɛlen basigi ni lafiya o bɛ se ka don an ka jamanaw kɔnɔ cogo min Jaba Siribe an b'a fo ale y'an kanu a b'an lamɛn a b'an dɛmɛ fana an b'a fo k'a waleɲuman dɔn min ye monsieur le maire Siriman Bacili ka foli ta ka ɲɛsin ale ma ale bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin waati in na Jalafarakaw ka maire n'o ye Seydou Sakɔ ye Sajula kɔnɔna na an b'a fo an dɛmɛbaga belebele don min ye maire yɛrɛ ye Fale a bɛ dugu la han a bɛ Bamako lajɛba in a y'a sɔrɔ Bamako yan Seydou n'a ka maaw bɛɛ lajɛlen bi a wuli ka jɔ ni cɛsiri hukumu kɔnɔna na Sori Kɛmɛso a n'a balima n'a sinju k'olu bɛɛ lajɛlen fo kɔna fo Bamako min ye Bayibaye mairie du district kɔnɔna na Amadu Gasama an tɛ ɲinɛ ale kɔ monsieur le ministre le jeune Thierno Oumar Assi Diallo k'a fana fo sɔgɔmada in na k'a waleɲuman dɔn a ka kanu n'a ka bilasiraliw n'a ka kuma dumanw na nɔnɔmugu nido ɲuman Fala yɔrɔ kelen Bamako bɛɛ Yaya fo fana a n'a ka baarakɛlaw olu bɛ Torokɔrɔbugu Joliba terrain fanfɛla la ka Yaya fo min ye Farabugukaw ye k'u bɛɛ lajɛlen fo an ka dugutigi n'an ka maire ka bɛɛ lajɛlen fo Farabugu kɔnɔna na ani ɲɔnɔn kɔnɔna na Mbewani Umar an b'a fana fo ko nin waati in na Fala ye an ka yɔrɔ ma lafiya dɛ u taara Mbewani Umar ka misiw cɛ ka taa n'u ye walayi an bɛ dugawu de kɛ Ala ka jamana in basigi dɔngɔnɔdugu fana an ka taasibila bɛ ɲɛ suma Fala ye n ye min ye nin cɛ ka jugu yɛrɛ nka nɔgɔyaba ye Ala ye an bɛ min ɲini an ka dɔngɔnɔw fɛ Fala ye u kana sɔn maaw k'u bila ɲɔgɔn jalaki la u k'u yɛrɛ minɛ nin bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛlɛ in kɔnɔ nin bɛɛ ye fɛn kelen ɲinitɔ de ye an bɛ sababu ɲuman sɔrɔ cogo o cogo Ala ka o nɔti wa min ye ɲɔgɔn jalaki ye an ka bɔ o kɔnɔ sabula kuma caman an dusu bɛ bɔ an bɛ fɛn dɔw fɔ a bɛ taa sɔrɔ an yɛrɛ bɛ tila tuguni k'a fɔ k'an bɛ nimisa o ɲuman ye min ye ni ko kɛra an ka ta ni hakilisigi ye an ka ta ni limaniya fana ye min ye nin ko in ye ni Ala sɔnna a ma ɲɛ bɛ sɔrɔ a la fana
amaro ka fɔ fanga tɛna i sigi k'i bolo fila da i sen kan k'a ko lajɛ sɔgɔmada in na wulikajɔ belebeleba min kɛra Mali fantan naani an bɛna ji da sɛnɛ ka kura ye wolomasiri taba olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri fala ye o bi senna gosili kɛra Burɛmukaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Kucala mara fana na wulikajɔ dɔ kɛra ye Kidali labɛnw bɛ senna min ye sɔgɔmada in na an ka paaraba bɛna kɛ Kidali kɔnɔna na fala ye n'o fana bɔra yen sa n y'a f'i ɲɛna anw ka cɛkɔrɔba min ye an ka nin maaba in ye n'o ye Mamadu Konate ale ka somayɛlɛmali o san 70 ye bi ye nin waati min na an bɛ ka kuma fala ye min ye Amdala Ɲarela kaburudon la yen kɔni tasibila ka kɛ ye cɛkɔrɔba ale kaburu o hukumu kɔnɔna na ko ɲɛmaya bɛ maa min bolo sa o ye an yɛrɛ kɔrɔkɛ Musa Konate ani grand sœur n'o ye Jinabu Konate ani duden bɛɛ lajɛlen mɔden ni denw bɛɛ lajɛlen minnu bɛ Bamakɔ yan ani minnu nana fala ye u bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan nin waati la n'Ala sɔnna ma Kɛba Jalo bɛ yen n'ale ye min sɔrɔ o la an na o yira maaw la wulada fɛ o ye dugawu don ye ani sarakabɔ ni kuranɛ kalan o bɛ kɛ duba la Konatela min ye Bamakɔkura an na ɲɔgɔn sɔrɔ ye bi wulada in na ni Ala n'a kira sɔnna a ma nin y'an ka kuma la kumabaw ye kɔkan kibaruyaw min ye Iran ni États-Unis ye o kɛlɛw o kumaw bɛ senna fala ye min ye Ukraine kɛlɛ fana ye Irisi fana ye kuma kura fɔ o ko la fala ye min ye an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na fana tajiko an na dɔ fɔ o fana na kuranko énergie fala ye ne bɛ tilen ka nin de fɔ énergie n'i nana n'i ye ɲɛmɔgɔya la i bɛ baara la énergie la kana fila kɛ koyi énergie ye ɲɛdimi de ye a ka ɲi mɔgɔw b'a dɔn a ma ɲi bɛɛ ɲɛ b'a la an ka dugawu kɛ a ka ɲɛ o de ka di an bɛɛ lajɛlen nin y'an don k'a ye sɔgɔmada in na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ko kura fala ye avril kalo tile 25 n'o kɛra sibiridon dɔ ye san 2026 bin kɛra Mali kan dugu 4 bingalikɛyɔrɔ 9 o degun ye an sɔrɔ a wulikajɔ n'a cɛsiri dugudenw ani an ka wolomasiri tabaw an k'u fo k'u waleɲuman dɔn fala ye armée jɔlen b'an bolo armée tilennen b'an bolo armée min bibi na a kɛlɛkɛcɛw bɛɛ lajɛlen n'a ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen fala y'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka kɛ ni waleya degunba in ye an ye sukanseliw kɛ an ye dugawudenw kɛ an ye sangafow kɛ labɛnkuraw sigira sen kan an bɛ se ka taa ɲɛ cogo di ka se ka baaraw sigi sen kan wa falaw dɔgɔkun in min daminɛtɔ filɛ nin ye o ye lawaleyali ye han sabula a ko nɔgɔnin fɛ a fɔra bɛɛ lajɛlen ɲɛna yan ko conseil de défense kɛra conseil de défense laɲini 16 k'o de taara o kɛnɛ kan ka fara labɛnmisɛnw kibaruya minnu dira laɲini minnu ɲini kɛra min ye laɲiniba minnu kɛra ka se ka se wolomasiri tabaw ka daga falenni ma fala ye a bɛɛ lajɛlen kɛkun ye min ye ko an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn kanu an k'a to an ka jamana kana tila o hukumu kɔnɔna na an bɛ taa Kidalikaw fɛ yen bi sɔgɔmada in na fala ye Kidali Radio Mali directeur min bɛ yen kununko surɔ n'o ye Sidi Elmedi Alibaka ye anw b'a wele ko Maliko ale tun bɛ Mali jabaraniso la koyi a ko ale ɲuman nana ka bɔ Kidalikaw fɛ yen nka a ka taama a ma nɔgɔya koyi Sidi ko don min na kɛlɛ in kɛra kabi sɔgɔmada joona fɛ olu ye mugukan mɛn min ye ko gɛlɛya an ka wolomasiri tabaw bolo fala ye o ye k'a fɔ Bamanci jɛkulu ni minnu b'a la sa ko ka Mali tila olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ dugu kɔnɔna na o ye ko gɛlɛya Sidi Elmedi Alibaka ka laseli senfɛ ORTM ka fala ye a ko min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ faso ka cakɛdaw kunna n'o ye administration maaw ye u y'olu cɛ ka taa n'olu ye kan kɔnɔnaw la olu ka lakana bɛ se ka sabati cogo min ale tora Radio Mali kɔnɔna na yen da tugulen don ale da la Lazara waati mobili 2 nana jɔ caki o mobili 2 u ye kogo ta ka don ale kan u ye kogo ta ka don u y'ale cɛ ka taa na ale ye min ye Kidali logement social an b'a fɔ ma ko ATT-bugu fan fɛ a ko ɲininkali tɛ ɲininkali ye nɛni tɛ nɛni ye lagosi tɛ lagosi ye u ma min ta ka da ale kan dɔw yɛrɛ ko a ma k'a ka te minɛ ko k'o min ko nin y'a ka dumuni laban ye Sidi ko ale ye u ta in mɛn nka ale bɛ Ala kɔ o la sa ale ka minɛliko kuma nalen guwa dugu kɔnɔ min kɛ u ka kabilatigiw u ka dugutigiw u ka mɛriw welewelemada bilara olu ma u bɛ se ka sɔnɔgɔya sɔrɔ cogo min Sidi ko ale ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ fala ye o sababu bɔra mun na i b'o dɔn wa
u ye bɛnkan sɔrɔ ko ka taa ale bila maire fɛ yen ale bilalen maire fɛ yen a ko ka maire fo k'a waleɲuman dɔn n'o ye Kidali maire ye nka o y'a sɔrɔ ale ka caméraman o fana bɛ gɔngɔn fɛ a y'i to maire fɛ yen k'o yɔrɔ ɲini fo ka o ye ka na n'o ye a yɛrɛ kɛrɛfɛ maire y'u fila bɛɛ lajɛlen ladon a ko o de senfɛ sa olu y'u ka bɔli dugu kɔnɔ k'o labɛn koyi u ye fɛɛrɛ jɔn sɔrɔ ka bɔ Kidali ka taa Alizeri u y'o kɛ degunba kɔnɔna na u bɔlen Alizeri u y'u kunda Niger kan ko ka sana yɛrɛ sɔrɔ Bamako bi k'a kɛra sɛgɛn ye ko nka ko a kɛnɛma ma an kɔrɔ yan bi k'an ka Ala tanu ka Ala barikada journaliste y'a ɲininka ko kumana e sera k'i yɛrɛ sɔrɔ ninnu na cogo di a ko Jabaru Masa Wahidun k'a tɛ se ka ɲɛfɔ yɛrɛ fala ye ko nka ko min ka gɛlɛ ko mun ko u b'ale ni bɔ ko bɛɛ k'a bila i kunna ko Ala de bɛ maa bila diɲɛ kɔnɔ wa Ala de bɛ se k'i bɔ fana a ko ale bɔlen min y'ale kabakoya kosɛbɛ o ye kibaruya dilaw bɛ ka kuma minnu fɔ bi ka ɲɛsin nin waleya cɛjugu in ma ko ye Sidi ko n'i y'a jateminɛ bi fala ye armée ka jɔyɔrɔ bɛ Agolok min ni Kidali dugu cɛ o ye kilomɛtiri 150 ye ko armée dafalen bɛ yen ko nisɔngɔ fala ye min ye Anefisfa kɔnɔ fɛ yen min ye armée a bɛ yen kilomɛtiri 112 de b'a ni Kidali dugu kɔnɔna cɛ a ko bi ko baara mun bɛ sen na k'o ye k'a jira k'a fɔ sa ko olomasiri tabaw kɔni bɛ Kidali dugu kɔnɔ kan bi u b'a ka sini wa ko fana fala ye ko waleya in yɛrɛ ale y'a ye cogo min maa 12 o de nana firi Mali kan koyi 12 in Bamanci jɛkulu dɔrɔn kun tɛ ani nijugawale kɛbaw dɔrɔn kun tɛ min ye FLA maaw ye olu kɛlɛkɛcɛw dɔrɔn kun tɛ dɛ Sidi ko ale ɲɛ segara min kan fala ye kɛlɛkɛcɛw nana ka bɔ Chad dɔw nana ka bɔ Sudan dɔw nana ka bɔ Polisario dɔw bɔra Algérikaw fɛ yen ka na jɛkulu marafatigiw ni Bamanci jɛkulu dɛmɛ Kidali dugu kɔnɔna na a ko a daluya ye mun ye u kun ka wulikajɔ kun tɛ Kidali dɔrɔn ye han sabula min ye wulikajɔ ye a kɛra Gao cogo min a kɛra Kati cogo min a kɛra Sevaro cogo fana na yaasa maa minnu bɛ yen ni nin ko in kɛra n'u b'a fɔ ko bɛna Kidalikaw dɛmɛ olu yɛrɛ ka kɛ kungo la kungo min b'u bɛɛ lajɛlen labɔ a ko k'i m'a ye k'o de la k'u taara an ka minisiri wolomasiri tabaw ka minisiri u y'o fa a ko a bɛ taa sibila kɛ o ye ko Ala ka o dayɔrɔ sumaya ko waleya in kɛkun tun ye min ye o ye Mali wolomasiri tabaw ka jɔyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen dafiri min ye sɔrɔdasiw ye k'olu lanisɔngoya k'u fuju ɲɔgɔn kɔrɔ wa ko ale ye min lakɔlɔsi fala ye ko in na ko k'a fɔ ko ninnu dɔrɔn ko minnu bɛ marifa ta k'olu dɔrɔn tɛ dɛ ko politiki baara fana o fana b'a ko in senkɔrɔ a ko alimami dɔ bɛ yen k'a dɔnnen don Balabugu nin waati in na k'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Algérie ma k'o tɔgɔ fɔra siɲɛ caman politiki mɔgɔ dɔ bɛ yen ko kɔsa in na ko ni kasoladenw yera ɲɔgɔn fɛ kasoladen bɛ sini maaw bolo k'o fana tɔgɔ fɔra kosɛbɛ ko wa ko min ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen de y'i bolo don ninnu kɔkɔrɔ ka se ka nin waleya in sigi sen kan Mali yɛrɛ bɛ se ka dafiri pewu cogo min maa 2 min n'a y'olu tɔgɔ fɔ ka jamana ta k'a di olu ma u k'a baara ko wa ko in ko anw tɛ min kalama ko marifaci in dɔrɔn kun tɛ han ko labɛnw fana kun kɛlen don Bamako yɛrɛ kɔnɔna na yan burudamɛw arabu dɔngɔnɔw fulaw ani siya tɔw bɛ se ka kari ɲɔgɔn na cogo min ka ɲɔgɔn kɛlɛ wuli ka jɔ an cɛla yan i n'a fɔ Somali ta kɛra cogo min ye Sidi ye a ko in ma nɔgɔn dɛ ko sabula an yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko nin waati laban ninnu na kabini Mali kɔni ko Marɔku ma ko anw sɔnna e ka Polisario k'i sago ye ani Sahara k'o de y'a to bi jamanaw bɛ yen bi olu fana bɛnna k'u bolo di ɲɔgɔn ma Faransi o ka dimi kɔrɔ b'a la kabini MINUSMA taara o kɛlɛkɛcɛw bɔlen ani Faransi yɛrɛ ka kɛlɛkɛcɛw ko bi ko min ye an y'o min kɛ k'u bɛ k'o de sara an na tancogo la wa min ye accord d'Alger fana o fana bɔli ye ko e m'a ye waleya in kɛlen ko Algérie jamanakuntigi o bɔra k'a jira k'a fɔ ko min ye Mali kungo k'olu de bɛ se k'a ɲɛnabɔ 100 sarada la 90 Sidi Elmeri Albaka Radio Mali directeur Kidalikaw fɛ yen a ko Mali kungo ye wa fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ a la o ye malidenw ka fɛɛrɛ ye a ko nin ko in senfɛ ale bɛ AES maaw fo han sabula a tɛmɛnen Niger kabini a dontɔ gendarmew y'a dɛmɛ min ye Niger dugu min n'o ye Arlit ye o gouverneur n'a marabolo ɲɛmaaw y'a dɛmɛ an yɛrɛ ka ministre bɛ kunnafoni di kunna o fana ye wuli ka jɔ kɛ o jɛɲɔgɔn bɛ Nigerkaw fɛ olu fana y'a dɛmɛ Radio Mali directeur ni Radio Mali baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ko nin b'a jira sago k'a fɔ ko min ye Radio Mali ye k'u bɛɛ lajɛlen ye so kelen maa ye Sidi Elmeri Albaka ka kuma na a ko ka formateur déclaratif bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ
trésor pays ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ k'u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. trésor pays bɛ labaara i ka telefɔni ou bien ordinateur fɛ. o musaka ninnu sarali a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Falayi an bɛ to wolomasiri tabaw ka gon kan hali bi min ye an ka kɛlɛdagatigi ye n'o o ye Elize Jandaw ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye an ka pankurun ye u ye wulikajɔ kɛ sibiri kalo tile 9 gosili caman gosili nafamaw u y'olu kɛ Gawo mara ale kɔnɔna na gosili fɔlɔ o kɛra kilomɛtiri 40 min ye Tarkint ale masurunana Bamajuwale ni Ɲugawale kɛbaw kun kɛlen ka tugu ɲɔgɔn ni mobiliw ye min ye armée ye a y'o mobili dasi ni gosili ye n'a ka pankurun ye o kɔfɛ kilomɛtiri 84 Burem dugu masurunana fana o y'a to fana min ye Bamajuwale ni Ɲugawale kɛbaw kun kɛlen ka t'u dogo tu dɔ kɔnɔna na u y'olu fana halaki k'olu ka minɛnw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. Jean Elize Daw ko ka foli ta ka ɲɛsin armée ma a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la min b'a to jamanadenw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min Bamajuwale kɛbaw k'u donna wo kɔnɔ k'u na u ɲini an ka jamana kɔnɔ k'u bɔ baara la yan'o cɛ min ye Kucala mara la armée tun ye wulikajɔ kɛ sa wulikajɔ min kɛra kalo tile 8 Sengolo Zangasokaw fɛ yen min ye Kucala marabolo la wolomasiri tabaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Bamajuwale ni Ɲugawale kɛbaw ye u y'olu kɔni ka fɛnw bɛɛ lajɛlen filenkolonci k'o dakolonci marafa min bɛ yen n'o ye PKM u y'o kelen minɛ o la min ye marafa wɛrɛw ye u y'o segi minɛ ani moto 13 wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ armée ɲɛmaw ko sa ko ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma u ka wulikajɔ n'u ka baara ale kɛcogo ɲuman na. Falayi kunna siningo min ye général de brigade Mamadu Masawule Samake n'ale commandant théâtre opération dugukoloko ye a sigiyɔrɔ bɛnnen don Gawo ma ka kɛ ni waleya cɛjugu min y'an ka duguw sɔrɔ ale ye wulikajɔ kɛ ka taa i ɲɛda Kidalikaw kan anefisikaw fɛ yen Masawule kalo tile 5 a n'a tile 6 a ye sira ta yaasa ka taa i ɲɛda wolomasiri tabaw kan minnu bɛ anefisikaw fɛ yen waleya in senfɛ sa ani maa ɲɛmaa minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye a yɛrɛ ka dankanw ye u sera kɛnɛ ka ye min kɛ u ye min ye Atayɛri ye colonel Atayɛri Mayiga n'a ka cɛ dɔ mun ye Kidali bolofara b'ale bolo n'o ye wolomasiri tabaw ka sigiyɔrɔ 7nan ye a y'o ye a ye cikanw f'u ɲɛna yaasa cogoya min na wulikajɔ ni cɛsiri bɛ se ka kɛ baaraw bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min a ye kɛlɛkɛcɛ minnu ye a ko k'u y'a ɲɛfa wa min ye Kidali marabolo sɔrɔdasiw ye Falayi Masawule nana sa ka n'a ɲɛf'u ɲɛna anefisi baaraw kan ka kɛ cogo min jɔyɔrɔ minnu b'u bolo anefisi an'u kɛlen ka kɛɲɛkɛda minnu sa an'u ka jɔyɔrɔba ninnu k'olu lajɛ bilasiralikan kura minnu bɛ yen k'olu d'u ma ɲɛmaw ye cikan minnu fɔ k'olu fana fɔ u ye wulikajɔ ni cɛsiri ka se ka baara taabolo yɛlɛma Mamadu Masawule a taa kun ye o ye min ye a ka baara in kɔnɔna na sa a ko min diyara ye kosɛbɛ o ye u bɛ ka wulikajɔ sabati cogoya suguya bɛɛ lajɛlen la yaasa palaw mana kɛ don min Falayi min y'an ka maaw ye u ka se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka ɲɛ wa fana min ye niw ye olu caman ka kisi wulikajɔ in k'a kɛkun ye yaasa Bamajuwale ni Ɲugawale kɛbaw k'a dɔn k'a fɔ min ye armée ye a bɛ Kidali marabolo kɔnɔ bi a b'a kɔnɔ sini wa a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw a n'o fana kɛ jaasa ka taa se anefisikaw agɛlɛkaw fana ma sabula o fana bɛ Kidali marabolo kɔnɔ wolomasiri tabaw bɛ yen a ko jamana ɲɛmaaw tɔ la a nana k'u galabu kɛnɛya min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye faso kumabɔli k'o bila u kunna k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ waati bɛɛ wa k'u hakili to u yɛrɛ la u ka sigiyɔrɔ ninnu fana na Mamadu Masawule Samake a ye min fɔ anefisikaw ye o ye nin ye min ye Bamakɔ kɔnɔna na ni Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Falayi wulikajɔw kɛra min ye taamaw kɛra yɔrɔ dɔw la k'a yira sa ko min ye wolomasiri tabaw ye ko bɛɛ lajɛlen b'u kɔ Bamakɔ ka ta kɛra Mamadu Konate la yan Mamadu Konate min fara tewu i ko dakɔnɔ ɲi maa wɛrɛ tun tɛ se ka tɛmɛ yɔrɔ sɔrɔ gaw dilanna kɛnɛmana na maa bɛ se cogo min na ka kɛ baara in kɛkun ye min ye dugudentɔnw fɛ ka tɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma min ye an ka furancɛla fanga ɲɛmaaw k'olu fana senkɔrɔma don ka tɛmɛ n'o o bɛɛ lajɛlen ye taasibila kɛrɛnkɛrɛnnen k'o kɛ sɔrɔdasiw ye maa minnu fatura avril kalo tile 25 ale ko la Kiba Jalo
ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye dɔw kumakan sɔrɔ an ka jɛ ka olu lamɛn. ne nana n fasiya de kɛ kabi lawale ni kɛlɛ bina jamana kan ɲamakalaw de tun bɛ bila kɛlɛcɛw ɲɛ k'u baro k'u jalami k'u bilasira ka taa kɛlɛda la ka tila ka min sɔrɔ lakalifɛn k'o fara tarikuw kan bi an ka jamana bɛ degun min kɔnɔ an bɛɛ kan k'an jɔda kɛ dɔ ni mugu don dɔ bɛ ka furakɛli kɛ dɔ bɛ ka balo ɲini ka na an ta ye ka jamanadenw hakili lajigin k'u jalami k'u lafarinya u ka sɔn k'u ɲɛsin faso ma bari faso fila tɛ maa si bolo mali de ye an faso ye an bɛnbaw taara k'o de to an bolo an yɛrɛ kan k'o de di an den n'a mɔdenw ma n'a bina mɔgɔ min tile la perezan do perezan o tɛ dɛ a kɛra bɛɛ tile la o tuma a bɛ ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i se kɛ o kama an ka jamana fasa ko jugu mana kun bɔ so kɔnɔ walima kɛnɛma ko bɛɛ ka wuli k'i jɔ ko saya ka fisa malo ye. ne tɔgɔ fatumata gundo ndiaye capital plaku musow ka présidente ye an nisɔndiyalen do bi kosɛbɛ hali n'a danna an ye siyaw bɛɛ yan bi donc o y'an nisɔndiya kosɛbɛ welewelekan min bɛ ne bolo maliyɛndenw k'a dɔn an bɛɛ de ye fa kelen ba kelen siya bɛɛ de ye kelen i mana maliyɛnden kelen faga i ye maliyɛnw bɛɛ de faga donc welewelekan min bɛ n bolo maliyɛndenw an ka ɲɔgɔn minɛ anw de ye fa kelen anw de ye ba kelen ye mɔgɔ wɛrɛ tɛna mali in dilan n'anw tɛ an bɛ min ɲɛɲini population fɛ amalgame ka dabila fɛn o fɛn n'aw y'a ye n'aw sigara a la a y'a lase jamana fangatigiw ma u kan ka baara kɛ cogo min na u yɛrɛ b'a dɔn u kan ka kɛ cogoya min na o ye ne ka welewelekan ye. ka fɔ maliyɛnw ye ko fɛn kuma kelen dɔrɔn de bɛ yen n ko si kana siran an tɛ siran faransɛ ye fɛn fɛn bɛ pase aw kana taa yɔrɔ ɲini n'u ko aw ma ko terrorisme o ye nkalon ye n'u ko djihadiste o ye nkalon ye n'u ko aw ma ko non ko mercenaire o ye nkalon ye faransi de bɛ nin bɛɛ kɔ donc k'a fɔ faransi ye ko nous sommes les descendants de Sunjata Keita nous n'avons peur de personne donc a k'i hakili to a yɛrɛ la et ce qui est sûr a ye fɛn minnu damina Mali ka Mali déstabiliser la France sera déstabilisée d'ici là parce que a tɛna Afrique sɔrɔ tuguni c'est parti du Mali et le Mali a bɛɛ nous sommes une nation nous ne sommes pas un pays. Madame Konare Lafia Jara, présidente de Anga Mali Muso, épouse de militaire. Il a dit à Mogola, quand on est kelene, Anga Mali, Anga Sorasuko, Nia me Sorasi, Iko Ka Muso, Iko Deon, Iko Jamana, Iko Lakana, Bi, Benyabala, Dia Moganyabala, Ukeleka Jafamita, Maliba Segare, mais Bessiglen Kalage, mais en Muso Lakao, en Malien Dion, Ango, Amanga Famako, Ambu soutenu. Ambu soutenu, Bekelamina Bubaya, en de là. O de kama an bɔra bi musow bɔra k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a yira diɲɛ mɔgɔ la k'an ka jamana y'an ta de wa n'ala sɔnna ma an b'an ka faamaw kɔ. Ne tɔgɔ Mahamani Mama Ɲare bon bi wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ko k'an ka finitigilakaw k'a yir'u la ko an n'u bɛ ɲɔgɔn bolo k'an b'u kɔ je pense que o ye dɔrɔn k'a yira hali bi ko an bɛ jamana in kɔ an bɛ jamana in kanu donc an b'o kɛnɛ de kan k'a yira an ka finitigilakaw la u bɛ gɛlɛya min kɔnɔ o ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ k'a yir'u la k'a fɔ fɛn fɛn kɛra an ɲɛ b'a bɛɛ la an ka dɛmɛ b'u yɔrɔ bi ani sini. Madame Ouattara Jɔnda Diko bi anw na kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka na yira diɲɛma la k'a yira malidenw na ko an b'an ka faso fɛ k'an ye fasoden ɲumanw ye ko wa an b'an ka faamaw kɔ an b'an ka autorités kɔ bi anw na kun ye k'a yira diɲɛma la ko fɛn min filɛ ka kɛ bi Mali kɔnɔna la c'est vrai a y'an tɔɔrɔ mais o t'a to Mali ka bin au contraire u ye fanga de don anw na tuguni donc u y'anw ɲɛnamaya de tuguni donc bi an nana yira diɲɛma la ko malidenw bɛ k'u ma sa k'an bɛ yan k'an jɔlen don an sen fila kan wa an b'an ka autorités kɔ. An bi nakunba ye de ka na ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an kamaradi ma n'o ye général Sadio Kamara ye min jatigɛ walew nana binganikɛ wale ɲɛsin a ma donc an nana bi ka tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma a tila ka fana k'a yira k'a fɔ que c'est à dire que ni mara maliyɛn den kelen na maliyɛndenw bɛ sɔn k'u ka
kɛlɛmisɛnninw n'u ka fɛnw bila kɛrɛfɛ walasa ka se ka jamana kumabɔ walasa ka se ka jamana dɛmɛ ka yira k'a fɔ ko an ka faamaw bɛ baara mun na an ɲɛ b'a la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'an ka soutien yira u la k'a fɔ ko n'i y'a ye anw bɛ yan bi olu de don n'i y'a ye anw b'an da olu de don donc an nakunba ye o de ye ka yira diɲɛ mɔgɔ la k'a fɔ ko u bɛ ka ko minnu fɔ k'a fɔ ko maliyɛnw tigɛlen don kow la o tɛ tiɲɛ ye an bɛ sa an ka faamaw nɔfɛ an b'u nɔfɛ bi an b'u nɔfɛ sini u bɛ baara min na an ɲɛ b'a la quoi. Avril kalo tile 25 jatigɛ wale mɔgɔw ani u dɛmɛbagaw u ye wale min ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ malidenw dusuku kamikamilen kun don u y'a ɲini k'u bɛ bɔ k'u ka dusuma kami yira ani k'a yira k'a fɔ k'u b'an ka faamaw kɔ u b'an ka jamana ɲɛmaw kɔ an k'u ma k'u ka sabali u k'u jɔ dɔɔni bari ni bin kɛra i ka jamana kan ka se hakɛ dɔ la i b'i jɔ fɔlɔ k'a ɲɛɲini a bɛ se ka kɛ fɛn tɔw bɛ yen i ma minnu jateminɛ an y'a ɲini u fɛ u y'u muɲu an b'u fo o muɲu na donc u bɔra bi k'a yira k'a fɔ k'u bɛna an ka faamaw n'o y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye k'u bɛna a yira k'a fɔ k'u b'olu kɔkɔrɔ u b'u kɔkɔrɔ bi u b'u kɔkɔrɔ sini o de la an nana bi ka n'u kunbɛn k'u ka ci lamɛn o cikan an y'a mɛn foli min tun bɛ jamanakuntigi bolo n'o ye général d'armée Assimi Goïta ani premier ministre n'o ye chef du gouvernement général de division Abdoulaye Maïga o ye foli ye ka se jamanaden bɛɛ ma ani k'a yir'u k'u hakili sigi mun bɛ ka da an ka jamana kan bi an ye taabolo dɔ de ta o taabolo de man di diɲɛma ye o man di mɔgɔ caman ye an y'a yira an ka da ma sɔgɔ mɔgɔ si ɲɛ minnu n'an bɛ se ka baara kɛ malidenw ka hakɛ o bonyali kɔnɔna la olu kana hali sini an n'u bɛ baara kɛ nka ni mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛna k'i bɛna baara kɛ Mali la malidenw kɔnturu la an ni tɛ se ka baara kɛ dɔwɛrɛ tɛ jamana in ye nin de yira nin y'a san damadama ye dɔwɛrɛ tɛ nin de bɛnnen tɛ mɔgɔ caman ma an ka dugujukɔrɔfɛnw Mali jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ dugujukɔrɔfɛnw ye malidenw de ta ye ni sanu garamu kelen bɔra ni lithium garamu kelen bɔra maliden bɛ nin yɔrɔ b'a la o yira la bɛɛ la chèque géant dira bɛɛ ma communes ka représentants ma palais la o n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ yen o bɛnnen tɛ mɔgɔ caman ma bari olu hakilina kun ye mun ye ka na an ka jamana dugujukɔrɔfɛnw ta ka taa n'a ye u ni mɔgɔ 2-3 bɛ bɛn a la u bɛ dɔ d'olu ma u bɛ taa o mɔgɔ 2-3 o tɛ se ka kɛ Mali ye o donc an b'a ɲini bi maliden a kelen bɛɛ fɛn o fɛn mana bɔ Mali kɔnɔ bɛɛ de kan ka hɛrɛ sɔrɔ bari ni bɔnɛ binna jamana kan jamanadenw de fɔlɔ b'a ye donc ni hɛrɛ fana bɛ jamana kɔnɔ jamanadenw kan k'a dɔn kɛlɛ in b'o de kan maliyɛnw k'u hakili kɛ kɛlɛ in tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ kɛlɛ in y'o dɔrɔn an bɛ taabolo min kan bi o de man di mɔgɔ caman ye donc an b'a yir'u la k'a fɔ nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ Mali bɛ yan an b'an sen 2 kan wa n'Ala sɔnna minnu sara Maliko la u ka saya tɛgɛ f'u ye. Wolomasiri tabaw ka dagafale min kɛra fala ye o y'a to min ye baro kɛlɛtigi ye u ye a fo k'a waleɲuman dɔn ka bilasirali kɛnɛ sigi ani waleɲuman dɔn kɛnɛ ka kɛ ni a ye baara min kɛ k'a tanu o la k'a fo k'a waleɲuman dɔn min ye ko in bɛɛ lajɛlen labɛnna état-major yɛrɛ kɔnɔna na Élisée Jean Daou ale fɛ ale min bilara baro kɛlɛtigi nɔ na nin waati na kɛlɛdagaw kunna min ye ɲɔgɔn ye a kɛra sa bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa fɛn fɛn bɛ Wolomasiri tabaw ka daga kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen nana min ye Umaru Baru Jara ye n'o ye baro kɛlɛtigi ye sa a ye ɲɛfɔli kɛ u ye baara minnu bɛ yen ani ka maaw fo k'u tanu maa minnu n'u jɛra ka baara kɛ a ko bi ale bɛ ka taa baara min na a bɛɛ y'a baara kelen ye min ye Wolomasiri tabaw ka minisiri Nagakɔrɔ minisiriya baara a welela ka taa o la o b'a yira sa ko halisa a n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u ye ale dɛmɛ cogo min ka jamana dɛmɛ cogo min na k'u yɛrɛ di cogo min u k'o kɛlɛ kɛ min ye Élisée Jean Daou ye wa a b'a yira fana k'a fɔ u ye ɲɔgɔn bolo koyi ale bɔra fan dɔ la ka taa côté dɔ la nka a bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye sa ka se ka baara kɛ ka ɲɛ a ye Élisée Daou fana fo baara kɛcogo ɲuman na kɛnɛ kan ani bi na Wolomasiri tabaw kan ka cɛsiri min kɛ minisiri kelen ta Sibilara taara ka ɲɛsin maa minnu binna n'o ye dugudenw fara sɔrɔdasi kan ka dugawudon kɛ u ye sa ko min ye Ala ka u dayɔrɔ sumaya maa minnu bɛ yen n'olu joginnen don fana u ye nɔgɔya da ɲini Jabaru masa fɛ u bɛ se ka segin ka na u cɛma cogo min na fala ye nin wagati in na Kidal marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ sa Bamaɲɔgɔn walekɛbaw u kun y'u kɔngɔn fa maaw ka minɛn minnu na Kidal kɔnɔna na ta taara mɛnna a bɛɛ lajɛlen la pewu min ye wulikajɔ in ye a kɛra ni pankuru ye waati min na hakili latigɛlen don ta halada kaw fɛ yen
wolo masiri tabaw kɔni pankuru ta sa ka munumunu salo kɛ walimina minnu suyɛna u bolo n'u ye kidali sokɔnɔmina ka kɛnɛmamina k'a fɔ k'u bɛ taa n'o ye ka duru don fiɲɛ na Mali ni Algérie dancɛ la armée kɔni taara taa don o bɛɛ la o kɔfɛ u ka tajimara yɔrɔ minnu bɛ fana armée ye ta wuli olu fana na wulikajɔ ni cɛsiri ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ta haladatikaw fɛ waati kelen fana y'a sɔrɔ sa fɔnkɔɲɔgɔnka kɔni barika bɔnnen don kosɛbɛ bi jɛkulu marifatigi ɲɛmaa ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Algabas Ag Intala ale ni Bilali Ag Sherif n'o y'a sɔrɔ sini maaw ani Al-Qaïda bolofara min bɛ yen n'olu ni Algabas ka surun min ye Bilal Ag Sherif ye Bamanci jɛkulu faralikɛ jɛkulu n'o ye FLA ye olu y'ale ka maa ye MLA kɔrɔ maaw dɔw fala ye u y'a yira sa ko sini min de kɔni ni iyari ɲɛmaa u ye ɲɛmaa ye o de sago bɛ Kidal du kɔnɔ na FLA kɔni ta kɛlɛ don dɔrɔn ka jaw ta ka kuma kunnafoni gafew ka fala ye o la sa ko Bilal Ag Sherif ale diminen don kosɛbɛ sabula ale bolo Algabas man ka sɔn cogoya si la n'a ko kora ta k'ale yɛrɛ b'i cɛ ka bɔ dugu kɔnɔ ko k'a yɛrɛ ɲini fala ye bi mɛ kalo ale tile 11 ye bi ye mɛ kalo o tile 11 san 1956 san min ye Mamadu Konate ale soma yɛlɛma la Mamadu Konate maa min don a dɔnnen don kosɛbɛ an fanfɛ jamanaw fɛ yan ka sababuya kɛ politiki dungo don wa bɛɛ lajɛlen b'a wele ko le père Konate maa ma falenba min filɛ nin ye fala ye a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ Mali ale ni farafinna ka kɛnɛya ɲinini na a bangera min ye san 1897 Katikaw fɛ yen min ye Mamadu Konate a y'a ka kalanw kɛ an ka adamadenya kalansow kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa diɲɛ kalan fana kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nanzara kalan kɛ William Pointikaw olu fɛ yen maa min don politiki dunge don wa école karamɔgɔ don maanifinya ka adamadenya sinsin o baara don a bɛ maaw fɛ maa minnu n'olu ye RDA tu tigɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan yana a bolofara min kan ka sigi Mali kɔnɔ n'o ye ISRDA ye k'o sigi sen kan san 1946 san min ye Modibo Keita ale tun ye tɔn in secrétaire général ye Mamadu Konate de tun ye tɔn président ye fala ye o de la i m'a ye ISRDA la kabi Konate fatura président ya jɔyɔrɔ u y'o bɔ yen pewu k'a kɛ bonyamasegin ye ka ɲɛsin ale ma k'a kɛ secrétaire général ye sabula Modibo de tun ye secrétaire général ye Sudan kɔnɔna na yan n'o ye Mali ye a ye baarabaw kɛ baara minnu y'a to sa politikimɔgɔw ka se ka fara ɲɔgɔn kan maa min kun don a lafaamuyalen don kosɛbɛ a ka bonya n'a ka karama ma da Mali dɔrɔn kɔnɔna na diɲɛ fan 14 n'i ko ko Konate bɛɛ lajɛlen b'a dɔn o de la sa RDA ka kɔngɔrɛba min kɛra yan bɛɛ lajɛlen tun bɛ k'a ta ale ka dabada ma farafinnaden fɛn fɛn bɛ yen n'o tun bɛ n'olu ye kobaw kɛ u bɛɛ lajɛlen welela ka na u kana jɛ Félix Houphouët-Boigny yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko Mamadu Konate kɔni ka danaya n'a ka tilennenya n'a ka laadiriya kama olu tɛ se k'a fɔ fiyewu cogoya si la k'u bɛ ɲinɛ a kɔ jo sariyaw olu labatoli hukumu kɔnɔna fala ye sabula Konate ninnu ka waati n'i kun taara ka kɛ député ya fala ye i bɛ t'i sigi Faransi de i bɛ sugandi yan nka fɔ k'i ye Mali député ye i bɛ taa Faransi de a bɛ taa députéya baara kɛ yen o senfɛ a ye kɛlɛ kɛ yaasa min ye baaraba min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko jagoya baara a y'o kɛlɛ kɛ k'o ban k'a to Faransi députéya la baarakɛlaw ka damakɛnya min ye Faransikaw ni farafinnakaw bɛɛ lajɛlen ka damakɛnya gafeko la Mamadu Konate y'o kɛlɛ kɛ wulikajɔ caman kɛra a fɛ farafinnakaw bɛ se cogo min na ka jɔyɔrɔ sɔrɔ mun na b'a wele ko an fa Konate o y'a ka majigi a ka sew a n'a ka dɔnniya n'a ka maanifinya kɛcogo ni adamadenya kɛcogo o de y'a to bi kɔrɔlen ni kura a tun b'a bɛɛ lajɛlen dorogo ɲɔgɔn na ka baara kɛ n'a ye k'a sɔrɔ a ma maaw degun n'a kumana fala ye bɛɛ lajɛlen maaw bɛ ta caw ka min ye cɛkɔrɔba in ye k'a lamɛn a ka fatulu min kɛra san 1956 san o y'a sɔrɔ a si bɛ san 59 na o kɛra sa Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali tɔ tolen san 4 ye Mamadu Konate ka nin fatulu in kɔni jigira maaw la sabula a yirala k'a fɔ a ka janaja kɛnɛ ka fala ye jamalajɛ yɛrɛ ba kun famana ka kɛ min ye o kundama sɔrɔ Mali kɔnɔna na a tiɲɛtabaw bi o ye ISRDA ye bi Mali fana kɔnɔna na yɔrɔba caman tɔgɔ dalen don a la Ndurati tɛrɛn min n'an bɔra o kɔnɔ sa o tɔgɔ dalen don a la kalanso min bɛ bada la dugu kɔnɔna na o fana tɔgɔ dalen don a la min ye Samaba rond-point n'aw b'a fɔ ma ko Samaba rond-point fala ye ale tɔgɔ dalen don Mamadu Konate la a lakodɔnnen don diɲɛ kɔnɔ ani diɲɛ fan 14 sabula baara min n'a y'o kɛ bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ maa min don maa laadiri don maa tilennen don wa Bamakɔ dugulenw n'a kabilatigiw ni a senkolaw bɛɛ lajɛlen olu kun dalen don a la Mamadu Konate sɔminen waati min k'a fɔ fala ye ko bana bɛ k'a sɛgɛn a seginna ka na Mali la min ye n'a ka don labanw kɛ fo ka taa s'a saya ma fala ye kalandenw a kun b'u kala k'i kun bɔ a ka fenêtre fɛ an bɛ dugawu don kɛ sa min ye nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye Ala k'a dayɔrɔ sumaya bi sɔgɔmada in na sa nin waati in na
min ye ɲarela saledo la tasibila bɛ ka kɛ a ye wula fɛ a yɛrɛ ka denbaya kɔnɔna bamakɔkurakaw fɛ yen ni ala sɔnna ma kuranɛ kalan bɛna kɛ ani sarakabɔ belebele ka kɛ ni san 70 soma yɛlɛmali o ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na kibaruya tɔw la bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la fala ye kunungo Bamakɔ kɔnɔ citerni 710 o donna yaasa taji bɛ se ka sɔrɔ cogo min na fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye taji baara tɔ bɛɛ lajɛlen sa u nalen kɔfɛ sa kɛ cogo min na laadala u bɛna kɛ douanelakaw fɛ DGCC ale de ye bataki in di nka bi min bɛ maaw da dugu kɔnɔ fala ye o ye gasoil de tɛ ye station na fiyewu mɔgɔ caman degunnen don bi i taara station na i tɛ gasoil sɔrɔ fiyewu ko min ye ɲɛmaaw ye u ka fɛɛrɛ sigi maaw bɛ se k'ale sɔrɔ cogo min na i n'a fɔ essence bɛ sɔrɔ cogo min n'o tɛ kɔni sugufin o de kɛlen don ka sen sɔrɔ bi kɔkan kibaruyaw an bɛ taa olu kɛnɛ kan senegalikaw ka wolomasiri tabaw kɛrɛnkɛrɛnnenya na gendarmew olu ko sa k'olu kɔni u bolo da maa dɔw kan maa minnu kun kɛlen don ka fɛɛrɛw sigi sa ka dɔrɔgu feere jago ɲɛ kosɛbɛ k'u to senegali kɔnɔna na dakari ale kɛɲɛ ka yan fan fɛ sa u y'u tɛgɛ da maaw kan maa 5 kan a bɛɛ lajɛlen ye nizeriyaka ye dɔrɔgu garamu 81 n'o ye kokani o sɔrɔla u bolo Egyptikaw y'a yira sa k'a fɔ k'olu ka jamanadenw kɔni ko tabarikala ala barika la maa 1,900,000 olu b'o bɔ bi u yɛrɛ ka jateminɛ jɛkulu min bɛ sa ale kɔni ye kibaruya in di sibiri tɛmɛnen n'o ye mɛkalo tile 9 ye min ye keniyakaw olu fɛ yen baara bɛ senna sa farafinna ale ni farajɛla n'o ye faransi ni ɲɔgɔn cɛ ye an ka ɲɛmaaw n'o ye an ka jamanakuntigiw ye fala ye farafinnakaw bɛɛ lajɛlen kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ keniyakaw fɛ yen Macron ale ka weleli la min ye Macron yɛrɛ ye a ko nin waati na minnu bɛ faransikan fɔ fala ye olu ka janfan barika bonyana ka ɲɛsin ale ma a bɛ k'i ɲɛsin ngilɛkanfɔlaw olu ka jamanaw ma o la sa nin waleya in kɔni ko min ye cɛncɛnfu ka jamana minnu y'u fori ka bɔ a kɔrɔ nin waati na k'a m'o kuma fɔ sa ko nka ko tɛnɛgɛli Mali kɔni yera a ka kuma na a yɛrɛ a bɔra Egyptikaw fɛ yen ka se kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Nairobi n'o ye Kenya faaba ye a ka dugutaa min n'o ye tile 4 dugutaa ye o tile 2nan hukumu kɔnɔna na a kun bɛnna maa min fɛ sa o ye Kenya jamanakuntigi ye William Ruto min ye faransi ye bi a n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo kosɛbɛ ko sabula falen ka ɲi k'i tɔmɔ ni limanaw k'olu caya k'o ye a ka laɲini ye faransikaw ka pankuru min tun bɛ ka na n'u ka maaw ye maa minnu bɔra bato in kɔnɔna na sa ni ɲinɛw ni totow ka bana n'o bɛ olu la fala ye ko pankuru in a jiginna faransikaw fɛ yen kunungo mɛkalo tile 10 pankuru jigikɛnɛ min bɛ n'u b'a fɔ ma ko Bourguet a jiginna o kɔnɔna faransi yɛrɛ kɔrɔnfɛ Paris yɛrɛ kɔrɔnfɛ fan fɛ ko min ye maa 5 minnu nana ayiwa ko antivirus n'o ye totow ni ɲinɛw ka bana ye k'a bɛ kelen na u la han anglɛw olu ye laseli kɛ sibiri sa k'u bɛna minɛn dɔ sɔrɔ minɛn min n'u bɛ t'o sigi kwaji kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moyen-Orient kɔnɔna na HMS Dragon k'u bɛna taa sigi yaasa u ka min ye bateau ka taa ni ka segin détroit d'Ormuz kɔnɔna na u yɛrɛ ka lakana baaraw kɛ kwaji sanfɛla la yaasa basigi bɛ se ka don cogo min Ukraine kɛlɛ la sa Vladimir Poutine y'a jira sibiri tɛmɛnen n'o tun ye kɛlɛba don ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni Rusilakaw ye se sɔrɔ n'u dɛmɛjɛkulu ko min ye Ukraine kɔni ye a kɔnɔna na bi k'u kɛlen don ka kɛlɛkɛla jugu de ta OTAN fɛ ka to o bila olu ɲɛ a y'a jira sa k'a fɔ ko min ye nin don ye n'o ye mɛkalo tile 9 ye ale tasibila a bɛ kɛɲɛ ka kɛ ni mɛkalo tile 9 san 1945 ye o min y'a to Rusilakaw kɔni ye ko caman sɔrɔ n'u ye se belebeleba sɔrɔ n'u b'a fɔ ma ko se don in fala ye a ɲɛnɛmayara jamana fan caman fɛ fana Rusilakaw ka lasigidenw bɛ yɔrɔ min na wa a bɛ ka kɛ waati min na fana min ye kɛlɛbanko kuma ye o bɛ ka don Rusilakaw ale ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ
Iran y'a yira kunungo kari komi ye Amerikaw ye fɛɛrɛ min sigi sen kan ko ka kɛlɛ ban k'olu bɛ don o da fɛ nka waati kelen kɔni halisa drone bɛ ka ci cogo bɛ ka ci ten min ye arabu jamanaw kɔnɔna k'a sɔrɔ min ye bɛnkan min sɔrɔla ko kɛlɛ ban ko ka kɛ o bɛ sen na États-Unis kaw fɛ yen pankuru dɔ kɔni ye senama dɔ kɔni tantagalama fala ye maa kofɔlen e ko a ma kɛ Denver kaw fɛ yen wa sibiri tɛmɛnen u y'a yira sa ko kamalen kɔni a fatura nka a bugunatigɛ de ma se ka dɔn sabula yɔrɔ minnu bɛ yen n'a fɔ ko maa kana don o kɔnɔ fiyewu pankuru min ye kamalen ye ale nana a yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔ n'o ye lakanalaba minnu bɛ pankurujigi kɛnɛ ka Denver kaw fɛ yen olu kɛlen ka damu tigɛ a nana a yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔ o kɛra a sata ye farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ ndolati min bɛ kɛ so kɔnɔna na n'a fɔ ma ko Fustal e ko Maroc ma kɛ jɔyɔrɔ 6nan ye o la diɲɛ kɔnɔ wa Fustali ale ye ndolatanjini min bɛ kɛ handball kɛ terrain kan fala ye musolakaw fana fɛ yen fana Maroc a ye jɔyɔrɔ sɔrɔ o ko fana hukumu kɔnɔna na min ye jɔyɔrɔ 24 na diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bi a y'o de sɔrɔ o la sa k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min ye Maroc ye a jɔyɔrɔ bɛ ka bonya kosɛbɛ min ye juma tɛmɛnen ye kalo tile 8 baliya in a bɛɛ lajɛlen sera ka sigi sen kan Marocains olu yɛrɛ ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna na nin bɛ dan sigi an ka bi sɔgɔmada na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ n'Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin Jaba Sidibe ma a bɛ Salilakaw ka sigi la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa an bɛ foli fana ta ka ɲɛsin Sori Kɛmɛso ma Bayiba mairie du district kɔnɔna na Amadu Gassama min ye monsieur le ministre Umar Asi Jalo ye k'a fana fo Jala Sarakaw ka mairie k'ale fana fo k'a waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna a ma Falaye an tɛ taa hijita kɛnɛ kan yan'an k'an kɔ don parce que min ye hijitalaw ye a bɛ n'a fɔ cɛ tɔgɔ di Ibrahim Jawara a ko Mali taw Mali bɛ taa ni hijidenw min n'o ye gouvernement ka hijidenw ye olu bɛ yen nka min ye Cuba voyage ale kɛra ye tigilama ye a taara olu fana lajɛ an ka jɛ a ka o jaw la yan'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na. Délégué général Dr Abdul Fattah Sise a y'a ɲini an fɛ an ka wuli ka se agence fana ma k'u kibaruya ta ni k'a di maliyɛnw ma ka d'a kan Mali hijiden ye 3,323 a bɛɛ ye maliyɛn de ye gouvernement dɔrɔn tɛ o la sa k'o kumakan in labato an balimaw an bɛna wuli ka se agence dɔw la Madinɛ k'o fana kibaruya di délégué général Dr Abdul Fattah Sise i ni ce i ni baraji i ka nin hakilinaba in na an balimaw an bɛna daminɛ agence min na o de ye agence Cuba voyage an balimaw Cuba voyage ale fana ye agence ba ye san o san ani maa caman bɛ na hiji la Madinɛ an y'a laɲini ka wuli ka t'u ka hôtel la ka taa lajɛ maliyɛnw bɛ cogo min na alhamdulilayi an balimaw an selen sa agence Cuba voyage a ɲɛmɔgɔw u ye an bisimila. A bɛ baara in ka d'a ye a y'a kɛ a y'a kanu a ye état dɛmɛbaga ɲuman ye an bɛ foli lase an ka ministère so ma k'a fɔ Mamani Tarawele a bɛ a ka agence don mun bɛ maliyɛnw ta k'a bɔ u faso la ka na n'u ye Magan jamana kan a b'i janto la a b'u tɔbɔtɔbɔ. Alhamdulillah an y'a sɔrɔ agence Cuba voyage a ka hijidenw u bɛ lafiya la baasi tɛ maa si la alhamdulilayi u bɛ taa misiri la ka segin ka na hôtel la baasi foyi tɛ yen nɔ misiri ni hôtel a bɛɛ gunnen bɛ ɲɔgɔn na an balima silamɛw. Alhamdulillah rabbil alamin Madinɛ misiri ani an ka hôtel surunya ko dannen don o ma se fɔra komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min yarabi an b'a la deli agence Ala k'a taa ɲɛ Ala k'a taa ɲɛ. Baara minnu kan ka kɛ an bolo Madinɛ kɔnɔ yan caman kɛra o la a tɔ ye an kan ka bonya don min na n'o ye tarata fajiri ye an bɛ k'o de makɔnɔ misiri selili cɛsiri kɛra o la Alakira kaburu lajɛli cɛsiri kɛra o la arawda donni hijiden bɛɛ donn'o kɔnɔ. An balimaw agence Cuba voyage u y'a yira na k'a fɔ u kɛn bɛ ka labɛn bɛɛ sabati cogoya min na hijidenw ka se ka lafiya Madinɛ ni hôtelba in kɔnɔ k'a daminɛ dumuniko la ka taa se dɔgɔtɔrɔ ko ma furakɛliko ani siyɔrɔko u kɛn bɛ k'a bɛɛ labɛn cogoya min na hijidenw u ka lafiya u ka taa bato kɛ misiri la ka segin ka na hôtel la. Alhamdulillah an ɲuman sera Madinɛ agence mɔgɔw y'u mago don an na kosɛbɛ kosɛbɛ an nana Madinɛ u ka hôteliw ka ɲi u kɛlen don ka guide musomanw ni guide cɛman minnu bila an ɲɛ u bɛ k'u occuper an na ka ɲɛ fɛnɛ mashallah n'an mago bɛ fɛn o fɛn na an b'o sɔrɔ u bolo agence in diyara ne yɛrɛ ye tellement ala ma degun fosi sɔrɔ a la hali maakɔrɔba minnu b'an cɛ la u ka dumuni bɛ bɔ an bɛɛ ta ka taa d'u ma f'u ka so kɔnɔ donc degun kɔni t'a la ne ye Cuba voyage sɔrɔ n kɔrɔmuso de sababuya la ale nana salon a y'a ɲɛfɔ ɲɛna ɲinan fana nana
alhamdulillah misiri yɛrɛ ni an ka otoli a yɛrɛ ɲɛ b'a la manja ɲɔgɔn na i bɛ sira tigɛ dɔrɔn i bɛ don misiri kɔrɔ alhamdulillah an bɛ dugawu don kɛ agence kuba voyage u bɛ baara min na ala k'a sabati u bolo ala k'a jidi u bolo don wɛrɛ an b'an kunda ka taa agence wɛrɛ la inshallahu délégué général Dr Abdul Fattah Sise n'ale ka jɛ ye aw ni ce aw ni baraji Ibrahim Jawara ka bɔ Madina. Ayiwa Kuba voyage an b'a maaw fana fo ni ala sɔnna ma Ibrahim y'a fɔ cogo min na sa agence tɔw bɛɛ lajɛlen kuma na d'u ma ka se ka u ka hakilinaw sɔrɔ sabula a bɛɛ lajɛlen Mali hijidenw de ye ba 13 bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen bɔra Mali la foli ni tanu an b'o se an ka hijidenw ma makan fo yɔrɔ minnu na n'u bɛ sigilen don nin waati na ni minnu fana bɛ labɛn na ka taa ala ka taa ni ka segin bɛɛ lajɛlen nɔgɔya fala ye nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira o ma ani ne fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ala sa Jalafara Mɛri k'an b'a fo Seydou Sako k'a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo a yɛrɛ bɛ Bamakɔ nin waati in na min ye Sori Kɛmɛso an tɛ ɲinɛ a kɔ Cɛrno Umaru Asi Jalo Jaba Sidibe ka bɛɛ lajɛlen fo a k'an bɛn waati wɛrɛ ni ala sɔnna ma. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da.